ñininkara folo muso ka siti dayile whatsapp siti she kele a ka to k'u lakala kurana la ni min ka harafu bɛ tile n'a b'a tile n ko n tun ye dɔnnikibaw ka kuma lajɛ la n tɛmɛna kan mɛ ye min fɔ hakili t'a la n bɛ sagi ka taa lajɛ dɔnnikibaw ye min fɔ a la u ko lesiri muso fɛn o fɛn ye fitina ye i yɔrɔ ma janya ma de ciidan ko man shamiya bidajali fan yeni a anuhu a ko ni min ye dajali kibariya mɛ a ko i ma bɔ a ma dɛ fɛn o fɛn bɛ hadamaden sama ka taa fitinaw de ma mɔgɔ k'i yɛrɛ ma janya o sugu ma dɛ u ko muso i yɛrɛ ma bɔ fitina yɔrɔw la fɔlɔ kɛlɛ filanan ko muso e kan ka kuranna kala i ka kala lesiri muso ka kala ɲɔgɔnna muso de bolo i ɲɔgɔnna muso o de k'i la kala kuranna la ni i ma muso sɔrɔ i ɲɔgɔnna muso sɔrɔ min b'i la kala kuranna la kalanbaga minnu kuranna kalanbaga minnu n'u ka harafu n'u ka kalan kaɲi u kaseti i k'u ka kasetiw lamɛn ka i ka kuranna durusi ni olu ye bilmusajjal kasetu minnu ni kuranna kalan yɛrɛ sirelen b'u la i ka olu lamɛn k'i ka kuranna kalan ni olu ye u bɛ ordinateur i k'i ka kuranna durusi kɛ olu la n'i ye minnu durusi kaseti kɔnɔ u bɛ ordinateur kɔnɔ aw muso dama bɛ sagɛ ka sigi k'u sagi sagi ni ɲɔgɔn cɛ pour k'u faamu ko i ka kuranna durusi nin cogo de la ko ni darura nana sisan nin si ma sɔrɔ e bolo muso tɛ min bɛ a la kala kaseti tɛ se ka lakala la ordinateur tɛ se ka lakala la e fana haaju bɛ i ka kuranna kala de i ka tajwidi de dɔn u bɛ kalanbaga minnu bɛ olu ka tajwidi man ɲi u tɛ harafu dɔn e b'a fɛ ka kuranna kala ka kala cogo ɲuman na darura nana kalan cogo si t'i bolo fana n'i ma nin sugu de kɛ u ko n'u b'a kɛ saratuw dɔ bɛ o ka dafa n'i bɛ siti de yɛlɛ ni musow de bɛ kɛ jamakulu ye siti la ko cɛ b'aw la kala n'a darura gɛlɛn nana cogo si t'a la fo de ka kɛ saratu dɔ ka sɔrɔ ye sarati fɔlɔ cɛ mun b'aw kala siti k'a ka kɛ cɛkɔrɔba ye a kana kɛ fonɛnkɛ a ka kɛ cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba senpulu fana tɛ dɛ cɛkɔrɔba min ye ala ɲɛsiranɲɛbaga ye mɔgɔ ɲuman don cɛkɔrɔba min ye ala ɲɛsiranɲɛbaga ye mɔgɔ ɲuman don limaniya b'a la bɛ siran ala ɲɛ mɔgɔ ɲuman don a ka kɛ o de b'a kala siti na kɛlɛ filanan wala yaqda anna bil qawli ni aw bɛ kalan kɛ a kana kan majiga ye cogoya dɔw la komi ala yɛrɛ ye kan majigi min haramuya a kana kan kɛ cogoya dɔw la ka kuranna kalantɔ ka taama a filanan ale min fana b'aw la durusi kuranna la a kana tɛmɛ haaju hakika a ye yɔrɔ min kala kan ou bien a y'a ɲininka yɔrɔ min na dɔrɔn a n'a ka kuma ɲɔgɔnya ka da o yɔrɔ la a kana tɛmɛ o kan a sabanan a naaninan a kana muso groupe minnu bɛ siti la a kana mɔgɔ kelen si ta privé la ko ani bɛ kuma fɔ a kana mɔgɔ kelen si ta privé la ko ani bɛ baro kɛ baro kana tɛmɛ ni kelen cɛ baro kana tɛmɛ ni muso kelen cɛ privé la a kana o kɛ donc ko n'a darura nana ni nin sarati naani dafara i bɛ se k'a kɛ mais n'a darura mana hadamaden muso kɔni ni ko sugu i k'i yɔrɔ ma janya o la o de ka ɲi i ɲɔgɔnna muso k'i kala ou bien i ka kalan kɛ kasetiw nɔfɛ ou bien ordinateur nɔfɛ mais ka siti da yɛlɛ min ye fonankaye dɔ kamalen fonankaye de b'aw de lakala la i yɔrɔ ma janya o siti sugu na i kana don a la ko hali n'i bɛ don n'a darura bana ka kɛ cɛkɔrɔba de min bɛ siran ala ɲɛ min ye mɔgɔ ɲuman ye ani fana kana ka kan manjigɛ ani fana ale n'a ka kuma ɲɔgɔnya kana tɛmɛ haaju hakɛ kan ani fana ani mɔgɔ si kana kuma aw la privé la ko a bɛ kuma fɔ dɔnnikɛbaw ye min fɔ a la o ye nin de n balima ni nin fɔra an ka kafo kɔnɔ ɲuman ye mun ye nin saratiw bɛ se ka dafa an ka kafo kɔnɔ i k'i yɔrɔ ma janya ma i k'a to i bɛ kuranna durusi ɲɔgɔnna muso bolo cogo min i k'a kɛ Mamadu bun Hadi al-Madkhali ɲininkara nin na a ko yɔrɔ ma janya la dɛ a ko a fitina caman de nana mɔgɔ dɔw ye nin kɛ min bɔra la fitina min bɔra la o ka ca ala kan